Serantolanta bunagun kan diɲɛ ɲɔgɔndanba Coupe du Monde ko don a bɛ sɛnsɛnna ka taa a labanyɔrɔ ma. A bɛ kuncɛ kari nata décembre kalo tile 18 Qatar jamana kan. Demi-finale ɲɔgɔndanw de bɛ bi ani sini. Min ye sini demi-finale ye ni nɛgɛ ɲɛ 19 dana gosira France ni Maroc ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Dakar Senegalikaw fɛ yen. Marocka minnu bɛ yen VOA lasigiden Nama Jara ka kuma barani na a caman y'a yira k'u ka jamana bɛ se sɔrɔ France kan. Louis Mohamed 5 la Sénégal faba la Maroc jamanadenw ka jagokɛyɔrɔw la yan u ka waraw n'o ye les Lions de l'Atlas ye u ka jansali dɔnkiliw bɛ ka lamɛn nin waati na. Sénégal ni Maroc drapeau bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jagokɛyɔrɔw bɛɛ la n'a bɛ kelenya ni jɛ sinsinli jira farafindenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka Maroc kokɔrɔma dɔn kosɛbɛ diɲɛ tolantanba in demi-finale la sini u ni Faransi cɛ. Abdelmajid ko Maroc bɛ taa finale la labɛnw sabatira bolo ka ban ka sini makɔnɔ. Inshallah ni Ala sɔnna ma an bɛ taa finale la o bɛna kɛ ko ye min ma deli ka kɛ farafina nka ni Ala sɔnna ma o bɛna kɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ an ye Portugal Espagne ni Belgique gosi wala inshallah an bɛ se ka Faransi fana gosi an bɛna fɛn bɛɛ kɛ ni Ala sɔnna ma walasa ka taa fɔ finale la. Ahmad Salomon k'u tɛna siran Faransi ɲɛ wa u bɛ sebaya sɔrɔ an tɛna gɛlɛya foyi sɔrɔ ka Faransi gosi tɔlanta in bɛna gɛlɛya nka inshallah an bɛ se ka gosi cɛnu 2 ni 0 wa an tɛna siran Faransi ɲɛ an ye serveti labɛn Mbappé ye ka ban bari a bɛna kasi i n'a fɔ Ronaldo walasa a ka se ka ɲaji cɛ n'a ye hali Messi an y'a lasɔmi inshallah jɔnjɔn ye farafinna ta ye i n'a fɔ Maroc jamanaden tɔw labɛnw sabatira Mohamed Azouzi fana bolo ka Maroc kokɔrɔma dɔ sini a bɛ Dakar yan ɲinan ya san 7 la ye an bɛna tɔlanta in lajɛ jabaranin na k'u kokɔrɔma dɔn an bɛ duwawu k'u ye ni Ala sɔnna ma sebaya bɛna sɔrɔ Maroc bɛ se sɔrɔ ni cɛnu 2 ni 1 ye inshallah Senegali faba la Maroc jamanadenw kɔni bɛ hakilina sigilen don sebaya sɔrɔli la Faransi kan sini araba. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Bamako, Mali la Malidenw bɛna Faransi ni Maroc ka ɲɔgɔndan lajɛ jabaraninw kan sini u caman bɛna Maroc de senkɔrɔmadon don. Bambe de ka di ne ye kosɛbɛ u ni Maroc bɛɛlen tan dɔn ne b'a fɛ Maroc ka gɛn farafina bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo b'o la. Faransi koman gone nka ne kɔni bɛ fɛ Maroc de ka gɛn. Maroc kɔni ni Ala ye garizigɛ ɲuman d'a ma a bɛ se ka tɛmɛ sinon Faransi kɔni ale ye ni Coupe du Monde équipe favori wa joueur ɲumanbaw bɛ yen nɔ fɛnɛ. Faransi kɔni bɛ Maroc ci 2-0 kuma yɛrɛ t'o la yɛrɛ. Ne tɔgɔ Kalime Bertine étudiante en master. A tina fɔ ne bɛ ka France supporter France de bɛ sɔn ka gagner. Olu ka équipe jijalen don kosɛbɛ. Nka an ka laɲini ye Maroc ka gagner. Ne bɛ Maroc de fɛ. Ka d'a kan Maroc yɛrɛ bɛ Afrique kɔnɔ yan. Depuis bi tɛ ne yɛrɛ tɛ France supporter. An ka taa sisan Wagadugu Burkina Faso kaw fɛ min ye serantolanta championnat ye u ni Coupe du Monde bɛnna u bɛ ka tan waati kelen de la gɛlɛya dɔɔni bɛ o la serantolanta kanubaw ani a kɛbaw fan fɛ ka da kan a ka gɛlɛn ka se ka Coupe du Monde ɲɔgɔndanw lajɛ. Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu. Burkina Faso senatolontan kanubagaw faran-faranin n'o ko 2 cɛma a fɔlɔ o ye ko jamana ka senatolontanba min ye championnat national ye ale b'a sen kan Coupe du Monde fɛnɛ ka senatolontan bɔ jabaranin na o bɛ fɛ k'ale fɛnɛ filɛ. Issa Zorome senatolontan kanubaga dɔ ye Wagadugu. Ka gɛlɛn dɔɔni parce que an tɛ se ka match ninnu bɛɛ filɛ quoi. Faso futini tiɲɛ yɛrɛ la a bɛnna Coupe du Monde ma et puis a héros fana ni Coupe du Monde bɛɛ ye kelen. Ne Coupe du Monde bɔlɔntan to yen ka taa fɔ k'i bɛ taa an ka championnat lajɛ bɔ i bɛ t'i sigi championnat ɲɛ man ɲi nɛniw b'i ye terrain yɛrɛ tɛ yen mun bɛ se ka bɔlɔntan i bɛ na Coupe du Monde to yen ka taa i sigi k'i bɛ n'o filɛ kɔni bɔ en tout cas ni jamana kanu yɛrɛ tɛ ani équipe kanu tɛ yɛrɛ i tɛ se ka filɛ. Minnu yɛrɛ ka baara ye senatolontan ye a ka gbɛlɛ olu fɛnɛ ma sabula i bɛ taa ni kɛra nka i hakili bɛɛ bɛ Coupe du Monde na. Baba Yure Sabadogo ye RCK ka jɔminɛla ye. An tɛ sera ka Coupe du Monde sɔrɔ ka filɛ komi an b'a fɛ cogo min na championnat bɛ yen ballon caman bɛ bɛn championnat heure ma n'i y'a ta 15 heures ballon ni championnat bɛ yen don min na o b'a sɔrɔ an bɛ terrain na ka ban déjà donc an tɛ se k'o ballon filɛ ani 19 heures ballon n'a tilara fana match la yan'a ka se so yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ ballon sera mi-temps na ka ban. Ni senatolontanna ninnu bɛɛ kun dɔɔni olu ka amina ko bɛna nɔgɔya sabula ballon minnu tɔ tora olu bɛ tan fo sufɛle nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Nama Jara Dakar Senegal ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Bamako Mali la a kan bɛn sini araba décembre kalo tile 14 san 2022